fara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda b'a sɔrɔ aw ka wula in na bamanankan kibara kɔnɔna la ka sanga ni bi tarata juin kalo tile 2 san 2026 an ka kunnafoni bakulo dɔ bɛna tali kɛ baara sira fɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ Benin jamana bɛ ka gɛrɛ AES jamana ɲɛmaaw la ka baaraw kɛ o siratigɛ la Benin jamana ɲɛmaa ye taama kɛ ka taa Niger ani Burkina Faso jamana kɔnɔ yaasa ka se ka jɛɲɔgɔnw kologiriya jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na fintigila ka ko buna kun kan Mopti marabolo ani fo ka taa se Masina ma an ka cɛfini tabaw u ye wulikajɔw kɛ yen kosɛbɛ ka dadigi kɛ jugu la ka jugu susu ni ka jigisigi di malidenw ma ka yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔ olu bɛ ka kɛ katikaw yɛrɛ k'a fɔ ko moto minnu mankan ka bon kosɛbɛ kati ɲɛmaw ko o boliw o kɔnnen nɔ ni waati na maa si man ka o boli yaasa ka se ka basigi ka o sinsin fɛn min ye katina a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ye marabolo kɔnɔ kiraw na taa an ye yorosokaw fɛ yen nɔ ko samiya bɛ ka daminɛ nka san sumayalen don o kɛmɛ sababu ye cikɛlaw tɛ ka se ka taa o ciw kɛ kitakaw ani fo ka taa se Masina yɛrɛ la k'a fɔ ko sirabankasara olu cayara yen kosɛbɛ seli o waatiw la kɔkanki wɛrɛ bɛna an bila ka taa kɔngɔ RDC jamana kɔnɔ kɔngɔ RDC sporteur yɛrɛ k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ ko olu tɛna se ka taa Amérique jamana kɔnɔ coupe du monde na ko FIFA ka u tun ye billet mun ta ka a wari lasegin sporteurw ma kumaɲɔgɔnw bɛ ka bila sen kan Liban jamana ani Israel ɲɔgɔn cɛ yaasa mugu ni kisɛ olu ka se ka jɔ ninnu de an ka wulana kunnafoni la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye a y'aw bisimila jani kibara sira bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baaraw ani AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o de sɛbɛntiyara ka sanga ni bi tarata donya ni juin kalo tile 2 Benenkaw ka jamanakuntigi ni o ye Wadani Uramel de ye ale ye taama kɛ ka taa Niger jamana kɔnɔna la Niger kɔfɛ a y'i kunda Burkina Faso yaasa ka se ka taa kumaɲɔgɔnw kɛ a selen jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ani jamana ɲɛmaaw u ye kumaɲɔgɔnw kɛ ɛrɛmɛ k'a fɔ jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye farafina gun kan ye AES ani CEDEAO ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka a ɲini k'a fɔ kulu ninnu ka fara ɲɔgɔn kan bawo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ ko yaasa ni an farala ɲɔgɔn kan jɛɲɔgɔnya minnu bɛ yen nɔ jamana ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ko o siratigɛ de la ni jamana ɲɛmaa ye ni o bɛnna jamana ɲɛmaa ye a ye taama boloda AES jamanaw kɔnɔna la a ka taama mun ni a bisimilara Niger jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaa général d'armée Abdramane Tiani fɛ ani fo ka taa se capitaine Ibrahima Traoré fɛ u ka kumaw bɛɛ lajɛlen bolila lakanabaliya mun ni a bɛ farafina gun kan fɛlɛw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di yaasa ka se ka jugu kelenw kɛlɛ ni o de ye jafarawale ni juguya kɛwale tigilamaw ye ani fo ka taa se sɔrɔ siraw
jagoko siraw ani ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitugu teriya mun bɛ an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o kɔrɔsiyɛn ko kumaw bolila o kan kosɛbɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u labɛn bɛ ka se ka wulikajɔw kɛ ko maa bɛ se ka ɲininkali kɛ k'a fɔ nin ye hakilina ɲuman ye hakilina mun n'a b'a to AES jamanaw walima farafina jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cɛ kelen ni muso kelen denw ye sɔrɔ siraw fɛ ani ɲɛta kunnadiya siraw fɛ an ka se ka an bolo ɲɔgɔn ma yaasa bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo mun na lakanako bunakun kan an ka fintigilakaw ye wulikajɔba kɛ Mopti marabolo kɔnɔna la kɛrɛnla Sevare fintigilakaw ka ɲɛmaaba yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni kunungo juin kalo tile fɔlɔ ye ko an ka cɛfini tabaw sanfɛ kɛlɛcɛw u ye larawuli ni sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka taa juguw dogolen sɔrɔ tugu dɔ duguma ni u tun bɛ ka taa dogo jirikɔrɔlaw de la u b'a kɛ cogo min na kɔrɔlen k'u to u ka dogoniwale senfɛ u n'u ka minɛnw an'u ka maramafɛn jugu yɔrɔ mun na n'u bɛ a laɲini k'a fɔ k'u bɛ binganiwalew labɛn ka ɲɛsin maa nanabasumalenw ma k'u to o dogo sira de fɛ olumasiri tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye u ye ka larawuli kɛ ka susuli kɛ u kan ka mugujugu bila ko u bɛɛ lajɛlen faga k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ an ka fintigilakaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ni kɛlɛ ɲɛdɔn ani cɛsiri ni wulikajɔ min bɛ fintigilakaw la bi yaasa an ka dugukolo sibiri ɲɛ kelen kana to juguw bolo u ye o kalikan ni o baara minnu dabɔ ko wulikajɔ ni baaraw kɛra o kɔnɔna la wa ko ka jigisigi di malidenw ma k'a fɔ cɛfini tabaw bɛ baara ni wulikajɔw la su ni tile dɔw de bɛ ka fara cɛsiriw kan yaasa lakana bɛ se ka sinsin mali jamana kɔnɔna la cogo min na halisa an bɛ to kɛlɛkɛko bunakun kan an ka fintigilakaw Masina ani Kuala u ye wulikajɔw kɛ an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaaso ka kɔrɔfɔw la ko an ka finitigilakaw ka sɛgɛsɛgɛli ni u ka larawuliw kɔnɔna la ka taa se tu kɔnɔna la bawo ko nin waati in na an ka finitigilakaw u bɛ ka don fo tu kɔnɔnaw la yaasa juguw bɛ wo o kɔnɔ ka se ka taa juguw labɔ ni ka u so ci ka lakana k'o sinsin jugu ninnu bɛ ka dogoli mun kɛ ko Kulukoro mara kɔnɔna la ni o ye Kuala ye an ka fintigilakaw fo ka taa se Segu mara Masina ni a lamini bɛɛ lajɛlen u ye nin fan bɛɛ lajɛlen de kɛ u sennɔ ye munumunu salo kɔnɔna la k'u ye Bamanciya walijɔ kɛlɛ tigilama mun faga dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna la a bɛ t'i jɔ maa 90 ani kɔjan na wa ko baaraw bɛ sen na wulikajɔw bɛ ka kɛ duguma kɛlɛcɛw ni sanfɛ kɛlɛcɛw u bɛɛ lajɛlen bɛ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko duguma kɛlɛcɛw bɛ u koron sanfɛ kɛlɛcɛw bɛ u sɛgɛsɛgɛ n'u ye k'u ye u dogoyɔrɔw ka u susu wa ko wulikajɔw bɛ ka kɛ wulikajɔ ni a baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ adamadenya hakɛ lapasɔliw kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaso yɛrɛ k'a fɔ ko kɔsada in na fintigilakaw ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la u ye maa caman minɛ ka sanga ni binganiwale minnu tara ka da an ka jamana kan avril kalo kɔnɔna la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a yɛrɛ k'a fɔ maa minnu nɔta a la ko an ka cɛfini tabaw ye olu bila u ka t'u sira fɛ o de b'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa man ka droit de l'homme ni o ye adamadenya hakɛ lapasali ka o kalan kɛ anw kun baw ko an ka cɛfini tabaw ka baara n'u ka wulikajɔw u b'a bɛɛ lajɛlen kɛ maanifinya hakɛw lapasali adamadenya hakɛw lapasali ko cɛfini tabaw ka baara bɛɛ lajɛlen a bɛ kɛ o kɔnɔ ani kɛlɛ ɲɛdɔn wa ko k'a yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔw bɛ to sen na mali finitigilakaw u labɛnnen don su ni tile yaasa mali sibiri ɲɛ kelen kana to ka juguw kɛlɛ ka u so ci u mana kɛ fan o fan katikaw fɛ yen nɔ u ka mairie ye cikan bɔ ka sanga ni kunungo juin kalo tile fɔlɔ ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ mairie secrétaire général ko k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni moto belebeleba de bɛ olu bolo ni a mankanw ka bon ko o moto mun mankan bɛ kɛ sababu ye tuma dɔ la ka maaw lasiran ko a moto ninnu bolili ka dan siri a bɛɛ lajɛlen na ko fo ka taa se nouvelle ordre ma ni hakilina kura walima ni cikan kura mun bɔra mairie y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin hakilina in a bɛ dɔ fara lakanako kan bawo ka sanga ni maaw hakili papali ye ani fo ka taa se ni mankan ninnu jango dugukila fɛ ni a mankan bɔra a bɛ maaw lasiran ko o de la maa fɛn fɛn de bɛ yen nɔ ni nin moto n'a ɲɔgɔn bɛ u bolo u ko moto bila bawo heure dɔ bɛ yen nɔ a man kan maa si ka munumunu salo kɛ ni a ye fo ka taa se ɲɛmaaw ka cikan kɔrɔ ma ko wulikajɔ ni baara min bɛ ka kɛ maa min mana tulogɛlɛya kɛ ni e de minɛna nin wale in na ɲangini berew bɛ yen nɔ ka sanga ni sariyaw ye ko o da u kan wa ko k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye fintigilakaw bɛ baara mun na yaasa ka lakana sinsin dugudenw ka jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ ko an bɛɛ lajɛlen de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka lakana sinsin an ka dugubaw kɔnɔna la Bamako kɔnɔna la nɔ seliba tɛmɛnen a yɛrɛ la k'a fɔ seliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a bɛ k'a fɔ ko siraban kasaraw olu de bɛ na bawo maaw bɛ to nisɔndiya la dɔw ka nisɔndiya laban bɛ taa kɛ sangafo ye
o siratigɛ la Bamako kɔnɔna la nɔ hôpital du Mali ani fo ka taa se kɛnɛyasoba minnu bɛ yen olu yɛrɛ k'a fɔ seliba tɛmɛnen siraban kasaraw kɛra sababu ye ka maa minnu lase yen nɔ a dagosi bonyana kosɛbɛ o yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye siraban kasara tɔ maa 50 ɲɔngo u ye o de ladon hôpital du Mali dɔrɔn o kɔnɔna la wa ko hali n'i ye kɛnɛyaso wɔɔrɔ lajɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ siraban kasara tɔw olu ka ca yen nɔ o de bɛ sɛbɛntiya k'a fɔ seli waatiw maaw kɔrɔtɔlen don maaw tɛ taa dɔɔni o de bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya bɛ lase maa caman ma k'a ka kan bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la bawo san o san seliba ni waatibaw tɛmɛnen kɔfɛ jateminɛw de b'a yɛrɛ k'a fɔ ko maaw sata de cayara kosɛbɛ minnu bɛ sɔrɔ siraban kasara fɛ a ka kan bɛɛ lajɛlen ka siraba sariyaw ko o labato ani fo ka taa se ka hakili to bolicogo jugu cɛjugu la o mun bɛ kɛ sababu ye ka kasara lase bolifɛntigi ani fo ka taa se maa nana masumalen wɔɔrɔ ma maa minnu ma min u ma bɔn ka taa kasara lase u ma ko ni bɛɛ lajɛlen i janto ninnu waati ni nin wale ninnu na a bɛ kɛ sababu ye ka siraban kasaraw ka o kɛlɛ marabolo kɔnɔna kibaruyaw bɛna taa ni an ye yorosokaw fɛ yen nɔ samiya ɲina san ta ko a bɛ ka daminɛ nka a baaraw sumalen don kosɛbɛ ka sanga ni nin kuma in ye cikɛlaw yɛrɛ k'a fɔ ko san nata fanga dɔgɔyalen don kosɛbɛ o de la olu bɛ ka taa labureliw kɛ ani ka taa foro tu tigɛ nka u kɔni bɛ ka kɛ dɔɔni baw u mago bɛ ji suguya mun ka na o ma o sɔrɔ n'o tɛ ko nɔgɔ min bɛ u bolo ni o ye dukɔnɔ nɔgɔw ye u ye a daminɛ ka olu cɛ ka taa n'u ye u ka foro kɔnɔnaw la nka cikɛlaw yɛrɛ k'a fɔ u kamana gannen don u mago bɛ mun na bi o de sanji ye yaasa ka se k'u ka baaraw kɛ a cogoya la bangasikaw fɛ yen nɔ dɛfu kimɛli mun baara ni a kɛra bangasi kapo yɛrɛ k'a fɔ ko kalanden 104 ɲɔngo olu de ma ye kalanso kɔnɔna la o b'a yɛrɛ k'a fɔ a caman bɛ yen nɔ olu kun tɛ dugu kɔnɔna de la kapo ma yɛrɛ k'a fɔ bangasi kapo kɔnɔ kalanden maa 1376 olu de kun kan ka nin kimɛli in kɛ ko o la u donnen kalanso kɔnɔ kunungo kimɛli kolobonkarili daminɛli waatiw la u y'a ye k'a fɔ majɛ mun bɛ yen nɔ maa mun ni olu ma ye ni o ye kalandenw ye k'o taar'i jɔ maa 100 kɔ o ɲɔngo la seliba mun ni a tɛmɛnen filɛ nin ye a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko kita ani mayina siraban kasaraw kɛra sababu ye ka gɛlɛya se maa caman ma maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye protection civile maaw ye minnu bɛ kita marabolo kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ka a bɔ fɛn min ye mɛ kalo tile 27 ye ka taa se a tile 29 jumadon ma ko u ye siraban kasara mun ye a ye maaw dabali ban kosɛbɛ wa ko maaw ni tora a la maaw sɛbɛkɔrɔ joginna wa ko a fanba ye sifinnakaw de ye o de la ko a ka kan siraban kasara ninnu u ka se ka fɛlɛni dabali kɛ a la fo bɛɛ lajɛlen ka i jɔ i jɔyɔrɔ la damatɛmɛ boli ni o ye excès de vitesse ye ani fo ka taa se sifinnakaw ka ɲɛnɛmafɛn taliw olu caman ni a ɲɔngow de kɛra sababu ye jateminɛw kɔnɔ ka se ka ni siraban kasara ninnu ka o juguya kulukorokaw fɛ yen nɔ u ye ji litiri 20 ka o suguya de di maaw ma maa minnu ni olu mago bɛ ji sanuman na bi ka u mago ɲɛ kulukoro direction mun bɛ ni o ye protection civile ye ka sanga ni mɛ kalo tile 29 ale ye baaraw dabɔ ka se ka taa ji di maaw ma bawo ko kulukoro yɔrɔ caman bɛ yen nɔ jiko gɛlɛya kun kɛn bɛ ka u yɛrɛ sɔrɔ bawo ka sanga ni funtɛniba in ye maaw mago bɛ jɔ ji la kosɛbɛ o siratigɛ de la ko protection civile maaw ka wulikajɔw kɔnɔ u taara ni mɔbiliw ye ka se ka taa ji di maa caman ma a ko mun ni a kɛra nisɔndiyakoba ye kin 10 ani kelen ɲɔngo olu de ye nin ji sɔrɔ wa ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa jibondow bɛ se ka sigi ka maaw ka jiko gɛlɛyaw ko o kunbɛ jango waati gɛlɛyaw na an sɔngokaw bara UNICEF maaw olu ye balo ta k'a di maaw ma maa minnu ni u y'u sigiyɔrɔ bila ko ka sanga ni dɛfu kimɛli o kadara kɔnɔna ye UNICEF ni o ye diɲɛ seginna ni kuluba ye ni ale bɛ ɲɛsin sifinnakaw ma o ye balo ta k'a di kalandenw ma maa mun kɛn bɛ ka u sigiyɔrɔ bila yaasa kalandenw bɛ se ka dun ka fa sɔrɔ waati mun ka se ka u kologiriya ka taa kalansow kɔnɔ ko in kɛra ka daminɛ karidon ka dugu jɛ tɛnɛdon na ko nin ye wulikajɔ ye yaasa kalanden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lapasa cogo min na bɛɛ ka se ka taa kalanso kɔnɔna la kebamete fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaru kɔnɔna la. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler.
Mozambique jamana kɔnɔna la maa 5 olu de bɔnɛna o ni na Mozambique den minnu kun sigi bɛ Sud-Afrique jamana kɔnɔna la baw ka sanga ni waati in ye siya woloma kɛlɛ ni dunan tɛ dunan fɛ o kɛlɛ mun ni o bɛ Sud-Afrique jamana kɔnɔ ni waati in na ni o bɛ k'a ɲini ka jamana wɔɔrɔw maaw bila ka t'u ka jamana kɔnɔ ko o ɲɔgɔn sama-samali ni o kɔɲɔw de la maa 5 ɲɔgɔnko olu bɔnɛna o ni na Mozambique jamana kɔnɔ ni olu tun bɛ Sud-Afrique jamana la darimɛ ɲini na o siratigɛ de la ko Mozambiquekaw ye wulikajɔw kɛ ka sanga ni maa 800 ɲɔgɔnko jumadon o ye fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa u bɛ se ka bɔ Sud-Afrique jamana kɔnɔ ka segin ka na u fa jamana kɔnɔ baw ko Sud-Afrique jamana bɛ ka fɛlɛ mun ta dunanw kama ni a bɛ ka kɛ wale ye wale mun n'a bɛ ka gɛlɛya lase maaw ma maa caman bɛ ka jogin maaw bɛ ka bɔnɛ ani na o de la Mozambique yɛrɛ k'a fɔ olu ka fɛlɛn dabaliw ta Senegali jamana kɔnɔna la ka sanga ni yɛlɛma dɔnni ye jamana gouvernement ko la ni o ye premier ministre faleni fo ka taa se gouvernement kura o sigilen hali n'a sɔrɔ gouvernement kura in sigilen parti Pastef o maaw caman bɛ a kɔnɔna la nka fɛn mun ye Ousmane Sonko fanfɛ maaw ye Pastef maaw olu kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu tɛ jɛn ni gouvernement kura in ye k'u bɛ ban a ma ka a boycotté ko ka sɔrɔ ko fɛlɛ ni dabali mun kan ka taa Pastef maaw bɛ ka ɲɛmaayaso jalaki de ko yɛlɛma dɔw kan ka don jamana sariya sun na nka jamana ɲɛma Basiru Diomaye Faye tɛ ka sɔn o ma wa ko minisiri kura min sigilen filɛ ni o ye premier ministre ye Amadou Al Aminu a ye maa mun sigi ni maa 30 de don hali n'a sɔrɔ Pastef maaw caman b'a kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ olu ma jɛn ni gouvernement kura in ye Nigeria jamana ɲɛma Bola Ahmed Tinubu ale ye u ka jikan kɛlɛcɛw ka u lapasa ka sanga ni Nigeria jikan kɛlɛcɛw ka san yɛlɛma tako 70 ye jamana ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko jikan kɛlɛcɛ ninnu ye wulikajɔ mun kɛ ani u ko ka kolo ka girin cogo min na u bɛ ka bateau lakana cogo min na bateau mun ni olu bɛ ka na ni sɔrɔ yiriwa siraw ye ko ka u fo baw k'u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana lakanani fo ka taa se jamana sɔrɔ sira yiriwalu ma baw u ka bateau ba mun bɛ don ni marini ni o ye jikan kɛlɛcɛw ye olu de bɛ kɛ sababu ye ka se ka u lakana ka taa se fo jamana kɔnɔna la Benin jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye sariya kura dɔ ta yaasa fobie ani wari cogoya jugu bɛɛ lajɛlen ka a bɛɛ lajɛlen kɛlɛ maa minnu bɛ wari dilan fobie ni a ɲɔgɔnw n'a suguya wɛrɛw ko fɛlɛ kura taara u kama wa sariya min bɛ u ka ɲangili bere ka a giriya ni maa minnu nana k'a fɔ e de bɛ ka wari yɛlɛma cogo suguya wɛrɛ la fobie ni a ɲɔgɔnw walima ka wari dilan i yɛrɛ ye o n'a suguya fɛn fɛn ko ɲangili bereba de bɛna ta k'a da u kan Congo RDC jamana yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ a ɲini FIFA fɛ Congo RDC ka den minnu tun ye billet ta k'u bɛna taa Amérique jamana kɔnɔ yaasa ka se ka taa Coupe du Monde baaraw ka o kɛ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ Amérique jamana kɛn bɛ ka gɛrɛntɛ bin ko Congo ka den tɛ se ka taama ka taa Amérique jamana kɔnɔ ko k'o sababu kɛ Ebola banakisɛ o kun ye o de la Congo ka don yɛrɛ k'a fɔ olu tun ye billet mun ta FIFA ka u ka billet wariw lasegin u ma Kenya jamana kɛn bɛ ka a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka bila sen kan bawo ko Ebola banakisɛ kɛlɛli kama k'u ye yɔrɔ dɔ sigi ni o ye maaw bɛ lasago yɔrɔ mun na quarantaine ko k'o sigi Kenya jamana kɔnɔ wa ko u bɛ k'a ɲini Amérique ka den minnu bɛ yen nɔ olu ka se ka taa don quarantaine na Kenya dugukolo kan Kenya ka don yɛrɛ k'a fɔ olu tɛ jɛn n'o ye bawo ko Américains u bɛ ka na banakisɛ in ta ka b'u yɛrɛ da la ka se ka taa o suuru Kenyakaw kan Ukraine ni Russie ka kɛlɛ yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko Russie ye drone mun fili Ukrainekaw kan mɛ kalo in na ko a fanga bɔnna kosɛbɛ Faransikaw ka kunnafoni sira AFP maaw ka kɔrɔfɔ la olu yɛrɛ k'a fɔ ko Ukraine ye laseli kɛ ko Russie ye drone mun fili u kan mɛ kalo kɔnɔna la ko a drone cayara ka tɛmɛ waati bɛɛ lajɛlen kan Liban ni Israel ye kumaɲɔgɔnw ka olu hakilinaw ta ko nin bɛna kɛ a siɲɛ 4nan ye kumaɲɔgɔn ka kɛ Liban ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ yaasa mugu ni kisɛ u ka jɔ k'a sɔrɔ hali o kumaɲɔgɔn kumaw bɛ sen na mugu ni kisɛ a ma jɔ ka bɔ juin kalo tile fɔlɔ la ka dugu jɛ juin kalo tile 2nan su in na a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko susuluw kɛra k'a sɔrɔ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko bɛnkanw kan ka kɛ Liban ni Hezbollah ni ɲɔgɔn cɛ Israel ni Hezbollah ni ɲɔgɔn cɛ yaasa mugu ni kisɛ u ka jɔ bɛn ni basigi o ka se ka na jamana fila olu ni ɲɔgɔn cɛ Norvège fédération ni o ye farikolo ɲɛnajɛ kulu ye olu yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ wale dɔ lapasa bawo kulu dɔ tun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko jɛnsɛn naani tɔnba mun bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔ bunakun ka FIFA ɲɛma a tun ye trophée mun ta k'a di Donald Trump ma ko bɛn jɔnjɔn Norvège yɛrɛ k'a fɔ
olu ma sɔnni bɛn jɔnjɔn ye bawo ko k'a fɔ diɲɛ bɛ dan kun min na ko bi ko bɛn jɔnjɔn ka ta k'a di Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump de ma wa Norvège yɛrɛ k'a fɔ ko o kɔrɔfɔw olu ma jɛn ni a ye wa ka fara kulu wɛrɛw kan minnu yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in fɛn mun ye FIFA ɲɛmaa ye a bɛ ka don politiki ko sira fɛ a ka baaraw ye mun ye ni o de ye farikolo ɲɛnajɛ ye ka se ka bɛn ni kɛlɛ kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ka taa don sira wɛrɛ mun kɔnɔ ni o de ye ka taa jɔnjɔn di maa wɛrɛw ma ko olu b'a ye k'a fɔ politiki de donna nin ko in na wa olu yɛrɛ fɛ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ni bɛn jɔnjɔn in a ma kan ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na kibaruw la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ni waati na ka lase aw ma ka aw fo ka ko ɲɔgɔn dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ an ka kibaru sira bɛɛ lajɛlen na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kibaru wɛrɛ sen fɛ jaw tun bɛ ka yira aw la ani nɛgɛ karafew a balimakɛ Kiba Jalo fɛ a kan bɛn bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa